رمضان السنة دي غير كل عاداتي. رمضان السنة دي غير كل عاداتي. رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambade TV shirfila la jabaw ala ka hina na ka kishina ka barka ala ko jidi ko chaya ne na wakilingile na bela jelenka nawafil ramadan ama fili sungalo belebele mi na duna kan ni TV shirfila ka ladai ka bo ka dili ka uma shu na flawla wala sa kalo in kana teme an kan gwansa an gese ka atono bo samba flantan kono tota ni anye o kenaka yani ange bishuina na fla diauma ami bo ka hakili jigi alakira baka ni kumala aye milla se aka mantoma qala alayhi salatu wassalam inna allaha azza wa jalla farada alaykum siyama ramadana wa sanantu lakum qiyamahu faman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaban ukhrija min az-zunubi kayawmi waladatuhu ummuhu wa fi riwaya akar غفر له من ذنبه ما تقدم وما تأخر ala kirabba ko kishin nama be anaso dingawiye akoka do daba ma ala min kabbo aka sekoro talendo aye farde ali kaw kerengelen bela jelenka sungalo tlefela ushunina ashu joli ko nyina maya ni nafla uselli ko ale kirayo ke sunaye ko ke fen kanune ko nyini manton fe koni mami ye sungalo tlefela shu ninga shu jo ika donga fo ko daba mabi boy ka jurumuna iba fo ibayi bangi domi iriwaya wala ba fo ko ala bi boy ika jurumuna iye min ke kateme ani min tora ika donga fo ko ala beni bela jele ya faye mami ye sungalo tlefela shu limaniya kama ala danaya kama barajinin kama ninga shu fela ujo ala danaya kama barajinin kama ala yeraka bunyanyin kama fam chuko nyuma Allah ta'ala ke odi ama ni an bɔra ye bi tun ye sunkalo tile fɔlɔ ye sini ye tile filanan don ye tile filanan nafila an bɛna o de di aw ma leila saniya su filanan o bɛ bɛn situ rakaatin arakan wɔɔrɔ salam bila ko 3 arakan kelen o arakan kelen i bɛ fatiha kalan ni k'a dafa siɲɛ 1 suratu kawsar n'o ye inna a'tainaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar in sura iba kala shen duru mi sega kan arakan woro salam bla ko 7 arakan kele fatiha shen 1 suratu kawsar shen duru ni tlalo la salam sabana mana bla sisan ibe wurdi min ke o de fleni azikru ya qayyum okoro e masami jolendo akolola masami nganyina maya silente masa wɛrɛ la sirilen tɛ danfɛn wɛrɛ si la masa min jɔlen don a kolo la i b'o kuma den tani ka segi siɲɛ 100 n'a y'a kɛ ala k'a minɛ ne ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kolo bolo an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ni ka o ladɔnniya k'a fɔ an ka nin émission nin a yirala aw la ni dɛmɛ min ye o de ye nɔnɔ belebeleba 2 ye min carinen don jamana in suguw la bɔnlɛn ani lɛnsimi nunu de kelen do k'u bolo don an ka sunkalo nin baara nin kɔrɔ faamucogo ɲuman ala kɛ a di an ma an bɛ foli ni waliɲuman dɔn lase alelema kami ma an karamɔgɔ ani an juru samamaga fo yan fo bangɔni jaginabugu la ale min b'a la ka kuranɛ tafsir kɛ an ye nin sunkalo belebele in kɔnɔ Sayyid Sharif Usman Madani Haidara ala kɛ an n'a simaya ka barika don an n'a la faamucogo ɲuman ala kɛ o di an ma an b'a fɔ sigida caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na wa shukran lakum fi amanillah. رمضان السنة دي غير كل